entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la Coyi entreprise Jangine Samake construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Tarata ye mekalo kile 21 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ eji ni ale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ san o san ka masuruya seliba kalo o yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ni ala ye araba yirana mɛ kalo tile 22 san 2024 ko o avion kun fɔlɔ olu yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka u kunda Makan kan a fɔ eriko o yɛrɛ kɔni bolo dalen no fɛn min yɛrɛ kɔni agence ye i yɛrɛ kɔni bɛ taa i tɔgɔ sɛbɛn agence minnu na halisa an bɛ to eji ale kunnafoniya kɔnɔna na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni BNDA ye Sɛnɛkɛlaw olu ka banque nationale ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛba don ka finiba ko o yɛrɛ kɔni di eji tagalaw olu ma o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni BNDA ale ni maison daji maaw ye olu yɛrɛ kɔni wele ko o bila eji tagalaw ma walasa u bɛ se ka dɔw caman o yɛrɛ kɔni don Mali ale ka basigili la. Solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance SADI ni ale politique jɛkulu mi yɛrɛ ni a ɲɛmaya talen no ka di Dr Umar Markoma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni gouvernement ye ale yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka ni jɛkulu in ci kosɛbɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ kunun tɛnɛndon mɛ kalo tile 20 san 2024 kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ kunun tɛnɛndon mɛ kalo tile 20 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye critique la mɔgɔw ye ko olu yɛrɛ kɔni laɲini ko o rejeté. Wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka ba Maliba ale fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye tile fanga ye ale ni funteni fanga o barika bonyalen don kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ ka sababu kɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye maakɔrɔbaw ye ale ni sifinnaka denmisɛnninw ko funteni ale ni tile ko o ka jugu ni ma ko fɔta ninnu ma kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na u nana ni ladilikan ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don maakɔrɔba ladon ale ni denmisɛnnin fitininw ladonni ma o ye ladilikan di k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye ji ye ko ka to k'o di maakɔrɔw ma nin waati kofɔta in na ko ka to ka maakɔrɔw ko olu bila fiɲɛ na ka u kisi tilekɔrɔbɔ o yɛrɛ kɔni ma ani denmisɛnnin nagamɔgɔw. Ameta Yuwaru a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni ye lɔgɔjɔ mɔbili dɔ ye ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale ta ka olu sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛla Yuwaru Jalube Saba ale ni Sere furancɛ la Mɔkti ale marabolo kɔnɔna na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ banbagaci ninnu ko u ye sigɛrɛti carton fɛn fɛn kun bɛ u ka bolimafɛn ninnu kɔnɔ ko u y'olu bɛɛ bɔ ko olu jɛnɛ ko ka cɛlakaw ko ka olu fiyɛ u tilala k'a yira k'a fɔ tuguni fɛn min yɛrɛ kɔni ye musolakaw ye ale ni denmisɛnninnakaw ko u ye olu kɔni to yen nɔ fui o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni kɛlen no kamanaganba ye ni marabolo maaw fɛ u yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa lakana o bɛ se ka basabati u ka marabolo kɔnɔna na.
taa burem ka olu fe no kalanko kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ burem ale kalan mɛtiriw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ ka kalan kunkurunin k'o kɛ u ka maaw kun maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛna defu kɛ ɲina u y'a yira k'a fɔ u bɛna kalan kunkurunin kɛ k'u ka sabu kɛ u bilala retard la modili minnu na ko u bɛna kalan kunkurunin kɛ u kun o kama ka a yɛrɛ kɔni kunba ye min ye walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye u kana sɛgɛn o yɛrɛ kɔni ye defu o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ghana a yirala k'a fɔ Ghana jamana ɲɛmɔgɔ Akufo Addo ko olu yɛrɛ kɔni to u ka bolili dɔ la u ka jamana kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni ni siraba kasara dɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa kelen o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka maa caman ko o yɛrɛ kɔni blessé u y'a yira k'a fɔ maa minnu yɛrɛ kɔni ni olu joginna ko olu yɛrɛ kɔni tala ka taa ni u ka kɛnɛyaso o yɛrɛ kɔni na ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛ ka taga n'o ye walasa u ka kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogoya min na min bɔnɛna an bɛ taa Congo kɛrɛnkɛrɛnnenya la RDC République démocratique du Congo kunu tɛnɛndon mɛ kalo tile 20 san 2024 kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye maa dɔw ye ko olu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka coup d'état ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ u ka fanga tigilamɔgɔw olu bɔla ka wuli ka jɔ kɛ walasa coup d'état in ale ka bɔ a ma. An bɛ taa Iran ni olu yɛrɛ kɔni dusukama kasilen don kosɛbɛ kabi kari don mɛ kalo tile 19 kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ Iran ale jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Raisi ni ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na avion bin dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko Mekeber ale yɛrɛ kɔni bɛ ka baara kɛ jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni nɔ na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ o hokumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Russie jamana ɲɛmɔgɔ ye Vladimir Poutine ale yɛrɛ kɔni ye papier in sɛbɛntiya ka ɲɛsin Iran ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni ma Mekeber ma a y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana mɔgɔ kɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni a bɔnɛna ani na ko baara ɲɔgɔn caman o yɛrɛ kɔni kun tɛmɛna ale ni o ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ caman hokumu kɔnɔna na a ye tasibila ko o kɛ ka ɲɛsin o ma ka a bɛ u ka dusumakasi ko a b'o o partage kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ni Iran ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ Mekeber ale yɛrɛ kɔni nisɔndiyala a ye foli bila ani tasibila kɛ tuguni ka segin ka na Vladimir Poutine ale yɛrɛ yɔrɔ. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya joona.